juma ye janvier kalo tile 31 an balimaw aw ni ɲanguma Mali Actu don kibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni minnu b'an bolo ka da u tulo kan o dɔ ye k'a fɔ janvier kalo tile 30 kɔnɔ jatigɛwale tabaga dɔw taara bi an ka finitigiw ka dagayɔrɔ kan saraka la a yirala k'a fɔ saraka la n'ale ni marakala dugu yɛrɛ kɔni ma jan ɲɔgɔn na ko jatigɛwale tabaga dɔw kɔni taara bi an ka finitigiw ka dagayɔrɔ de kan yen nɔ. Ni wale yɛrɛ kɛra kunu alamisa don janvier kalo tile 30 ko ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kɔni kɛlen ka ni wale in kɛ dɔrɔn an ka finitigi dɔw bilala ka taga ni yɔrɔ kofɔlen in na. O kama a yirala k'a fɔ mɔgɔ kɔni ni ma to ni wale in dafɛ ko wa fɛn min ye jatigɛwale tabaga ninnu ye olu bolila. Ni wale in kɛra sababu ye n'an ka finitigiw ka dagayɔrɔ dɔ n'u b'o wele ko PC tactique o kɔni sigila Jabali. O mɔgɔ ninnu kɔni tolu ka jateminɛ walew la Jabali mara kɔnɔna la n'a yirala k'a fɔ u y'u bolo da mɔgɔ 6 kan ko siga kɛlen don a la k'a fɔ o tigilamɔgɔw kɔni ye jatigɛwale tabagaw ye. An bɛ yɔrɔ min na ko bi sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ an ka finitigiw fɛ walasa ka se k'a dɔn ni mɔgɔ ninnu ye mɔgɔ sugu minnu ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ a yirala k'a fɔ janvier kalo tile 30 fɛn min ye Gundam denmisɛnninw ye olu fana y'a ɲini an ka jamana premier ministre fɛ k'a k'olu ka kalanko kɔni ta ba la. Kabini janvier kalo tile 27 an ka jamana premier ministre bɛ tagama la kɔrɔnfɛ dugu la. O kama sa a yirala k'a fɔ janvier kalo tile 30 a kɔni sera Gundamkaw fɛ yen nɔ. Yenkaw yɛrɛ kɔni b'a kunbɛn ni dɔwɛrɛ ye ko denmisɛnninw fara-faralen ɲɔgɔn kan papier kun b'u bolo a kun sɛbɛnnen don la k'a yira k'a fɔ u bɛ fɛ ka kalan. U y'a yira premier ministre la sa n'o ye gouvernement ɲɛmɔgɔ ye k'a k'a fɛɛrɛw tigɛ walasa olu ka kalanko kɔni bɛ se ka sabati cogo min na. Premier ministre kɔni ma ninnu jaabi ni dɔwɛrɛ ye a y'a yira k'a fɔ u ka kalanko i n'a fɔ Mali denmisɛnnin tɔw u hami bɛ ale la kosɛbɛ k'o kama ale ni école karamɔgɔw kɔni bɛna kuma ɲɔgɔnya kɛ walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na cogo min na. Kunnafoni kuncɛ la a yirala k'a fɔ janvier kalo tile 28 14e arrondissement policier ye dankari kɛ muso 2 la. Ko ni muso ninnu ka baara kunbɛnnen tɛ dɔwɛrɛ ma u tun bɛ yaala kinw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ musow ye k'olu y'u dɛmɛbaga ye. O kama sa ko jɛkulu dɔ bɛ olu bolo mun bɛ dɛmɛ don u ma. Muso ninnu fana tun bɛ u bolola wari bɛɛ dalajɛ ni k'a di nin muso 2 ninnu kɔni ma. Ko u ka nin wale jugu in kɔnɔna la u sera ka wari min ɲɔgɔn na dalajɛ k'a ka ca ni miliyɔn 10 ni kɔ ye. An bɛ yɔrɔ min na ko bi muso ninnu ka koɲɛ bɛ commune 4 tribunal ka bolo kan. Kunnafoni wɛrɛ mana b'o kɔfɛ an b'o lase aw ma wagati nataw la. An balimaw kunnafoni minnu tun b'an bolo ka lase aw ma o de tun ye nin ye. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ.